Okay, ame lajɛ baga bɛɛ lajɛlen fɔlɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mo bɛɛ lajɛlen fɔlɔ waati na a bɛɛ lajɛlen bisimila Mali kunnafoni sanfɛ n'o de fɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw le nisɔndiyali kama fɔ aw sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la tunkarɛkɛw an b'a fɔ nin waati na ani sɛgɛn aw de bɛ to ka yɛlɛ Mali kunnafoni sanfɛ ka to ka commentaire ka to ka j'aime kɛ an b'a fɔ nin waati na a balimakɛ Ayuba Ɲamere de bɛ micro juru la Mali kunnafoni tɔgɔ la bi an y'an sɛnsɛn ka na jɔnni fɛ yen Bigini Bagaga dɔw b'a fɔ Jama Noir dɔw b'a fɔ a tɛ girin-girin an nana fɛ a ka anniversaire kɔnɔna na ani a ka sanja fête kɔnɔna na sanja la mun jumɛn de bɛna kɛ anniversaire la jumɛn de bɛna kɛ ninnu fila bɛɛ de donna ɲɔgɔn kɔnɔ sanja anniversaire o kɔrɔ dɔw to nɛgɛ dɛ nin ma nɔgɔn dɛ bita kɔni an b'a la sa fo fayiri ka fɔ Allahu akbar o kumana ko bɛ ne b'a fɔ aw ɲɛna a y'a sogolo to Mali kunnafoni sanfɛ an bɛna ɲinali tɛgun Bigini ka fanu na an bɛna ɲinali tɛgun Bigini kanubaga la aw k'an su nin waati na a sɛnsɛn an nana san balimamuso dɔ kɛrɛfɛ an b'o ɲininka Bigini ka ko la a ka sanja a n'a ka anniversaire kɔnɔna la balimamuso tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Awa Jalo ne ko Bigini bɛ ka nin jumɛn de ye parce que ne b'a dɔn an ka fanu bɛ k'an lajɛ ani minnu b'an ka net sanfɛ Mali kunnafoni sanfɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ k'an lajɛ nin waati na ne ko Bigini bɛ ka mun de organiser sisan jumɛn de don bon yani ka kuma n bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ye donc Bigini bɛ ka sanja de organiser a ka anniversaire donc an y'a kɛ sandiya ye donc ka fanu nisɔndiya ka maliyɛn bɛɛ la nisɔndiya quoi an y'a dabɔ de kama ok a y'a ye an balimamuso ye kuma min fɔ ko Bigini bɛ ka fanu la nisɔndiya a ka sanja n'a ka anniversaire ye o kuma ne ba folikan jumɛn b'i bolo k'a lase an kanubagaw ma bon folikan min bɛ ne bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se a ko Bigini ka d'a ye ne ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ma mɔgɔ min natɔ sɔrɔ fɛn kana mɔgɔ si tatɔ sɔrɔ donc o folikan de bɛ ne bolo k'a lase jama ma ok merci ne ba i Jalo balimamuso ma tuguni an b'o ɲininka Bigini ka ko la ne ba tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Sali Dante ne ko Bigini bɛ ka jumɛn de organiser tantɔ Bigini bɛ ka min kɛ bi sandiya a ka anniversaire sandiya a tɛ girin-girin bingi an bɛ dugawu de kɛ bingi ye Ala ka sankɔrɔta d'a ma ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma a bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ latigɛ na Ala k'a nɔgɔya ye Ala kana jugu taɲa Ala kana jugu sa la bingi ko la an t'a dɔn an bɛ min fɔ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min fɔ Bigini ko la n bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen n'i ko i b'a fɔ nkɔrɔni i b'a dɔn a dunbagaw ma u k'a dun nafa t'o la bingi ko de don a tɛ girin-girin bi ta ye bingi ko de i ma kɛnɛ yɛrɛ ye sa ok Sali folikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an kanubagaw ma fanu ma ne bɛ bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo mama n'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na kɛnɛ nin kan fɛn min natɔ sɔrɔ foyi kana maa si tatɔ sɔrɔ hɛrɛ ni bada la fɛn fɛn de bɔra a ka so ka na k'a nana Bigini kanu de kama an nana Bigini diyaɲɛ de kama olu yɛrɛ ka d'an ye maa kanubaga ma sɔn dɔ la n'u ko k'u bɛ bingi fɛ an yɛrɛ b'u fɛ an bɛ su ka jɔyɔrɔ kɔnɔ ma Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ ni bada la ka wuli hɛrɛ ni bada la fɛn min ma mɔgɔw natɔ sɔrɔ foyi kana maa si tatɔ sɔrɔ ne bɛ bɛɛ fo bɛɛ ni ce bɛɛ ni barajiw yɛrɛ parce que u nana an ka kodenni k'an bolo ko belebeleba ye ok n balimamuso Mali kunnafoni selen ma i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ne tɔgɔ Jelika ne jamu Jalo Jelika ne ko sisan Jelika Bigini bɛ ka jumɛn de organiser ta Jelika Bigini bɛ ka anniversaire sandiya de kɛ ok anniversaire sanja ne ko Jelika folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Bigini kanubaga ma ani Jelika e yɛrɛ Bigini ka ko b'e bolo cogo di Bigini kɔni ka ko bɛ ne bolo cogoya min na ne ko n b'a fɔ ne bɛ kasi donc ne bɛ min fɔ Bigini kanubagaw ye fɛn fɛn bɔra i ka so ka na ko Bigini ka anniversaire sandiya fɛn mun natɔla sɔrɔ fɛn ka n'u tatɔla sɔrɔ ne ko bɛ kuma Bigini kɔnɔ ne bɛ kasi de walayi ne ye Bigini kanu ne yɛrɛ kayiga de Bigini ye kayiga de mais ne bɛ y'an kurumuso sababuya de la mais Bigini ye ne ye n tan bɛɛ kɛ Bamakɔ yan Ala ni Bigini ko sababu tɛ sama sɔn ne taara an ka dugu la an mɛna an ka dugu ka d'o ma ok merci beaucoup merci Kaizen
Ok, an la taw an salam palmam solo ma amoyina ne ba MaliKunafoni nana sima no togo duma jamma Aminata Fane. Aminata Fane loko bigini muga jume de organiser tan dole Avec un anniversaire de organiser. Ok, Aminata noko folga jume bi bolo kala se bigini nga fanu mo ani bigini kan maga bela jele Foliga menel bolo ka se bingini kanu bagaw ma ku beni che ala ku sara ala ku to nyogon yalbi ala ku funu fo nyogon ko ala ku jelen to ala kanu je ku di diama o foliga on e bene bolo kala suma. Ok, merci mbego etse kumana o kumana ambolon so ko gale se kumana mbego na le sera kumana doro kuma bere kuma era dungo merci beaucoup kana ayo muso chama ayo muso do yininga na se choma ya famla ambalma ke yininga ambalma ke ga to na jamu fo j'espère que do ba do ta do ne balma ke ito ko no jomma ne to kon fali kanute do be wala ka fo ko jilige chenye les beaux gosses de la bogacité radio jega fo jilige Safi DIABATE ka porte-parole international bingini DIABATE bingini BAGHAKA le ka porte-parole international ambe hera kene do kono ambe karama kene do kono amere bade muso ne oye Safi yere teri ana kanubaga na fabaga oye jonye gisire bingi ne oye jom bela jelemba domina jamre de oka anniversaire sankele sahelema amo sandiya kene do kono ima kene wa adawlale ima kene wa awasale hali bobo be kene kono yambi kuma ta unje magala de umma bobo be fento romi kuma be umma wa otmala ambe foli bla na baga bela jelenye kuku bisula kubu kasoya awa fambe fo jamba ame nyogomulo. Ok, merci Kanute, merci beaucoup. Merci no le fan kan moi. J'espère que ay chama fo ma ko la. Aya sogolo to MaliKunafoni sanfɛ on me all ni sonjar kamo. Albi ame ta fɛ. Aya sogolo to MaliKunafoni nga. Ame no wolo. Merci beaucoup. Gros bisous. Ok, amolo fo aya sogolo to MaliKunafoni sanfɛ. Balmamuso tɔgɔ ɲuman jamu ɲuman ne tɔgɔ Fatumata Kuyate bɛɛ bɛ dɔ pɛnda de la ala Fatumata Kuyate o kuma na ko wele Fatumata Kuyate folikan jumɛn bɛ bolo ka lase a kanubagaw ma i b'a dɔn kɛ kuma tɛ ne da koyi ko n'i ko ɲagalibagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a nuji m'a faga a daji b'a faga ne kɔntannen don kojugu an ma nin jama sanumanba in sigilen yan ne bɛ jama in bɛɛ lajɛlen fo wari mana ni nin jama in si ye sanu mana ni nin jama in si ye kanu bɛ nin na ni nin jama in ye bon donc ne bɛ jama in bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ ni ce u yɛrɛ ye u bɛɛ ni ce bingini kanu na ala bingini ka ɲi sa bi de ye bi ye. Ok, merci Fatumata Kuyate i Kuyate ne b'a fɔ an taara comédien min ɲininka Fatumata Kuyate bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ne b'a fɔ pɛnda ne b'a fɔ polisimuso o kuma na ko bɛ yɛrɛ hali bi an basi dɔ la tɔgɔ ɲuman jamu ɲuman Mariam Touré o kuma na kɔrɔbɔrɔ ko tɛ dɛ ko kɔrɔbɔrɔ fɔ asibori o kuma na Mariam Touré o y'an ba tɔgɔma yɛrɛ o kuma na ko bɛ yen Mariam ne ko tɔgɔ ɲuman jamu ɲuman Mariam Touré. Mariam Touré ne ko folikan jumɛn bɛ wolo ka lase bigini kanubagaw ma ni ko ɲagalibagatɔ ma ko tasuma faga n'a nuji m'a faga dɔrɔn a daji b'a faga folikan min bɛ ne bolo ka lase gesere kanubagaw ma gesere kanubagaw ye hɔrɔnw ye e ka kɛnɛ najaba nin sanu madi nin si ma wari madi nin si ma kanu de y'an se yan bingini ko an de y'a fɔ k'an bɛ gesere fɛ wa an bɛ sa gesere nɔfɛ an tɛ mɔgɔ ci quoi an dalama de bɛ yan. Ok, merci Mariam i Touré ok merci beaucoup k'an b'o la ok an bɔra an bogotigiw fɛ yen an bɔra denmisɛnnin ma yɔrɔ an nana se an mamuso ma an mamuso don n bɛ se k'a fɔ an mamuso don parce que bigini mamuso y'an mamuso ye o kumana an bɛ mikoro tegun an grand-mère dɔ tɛ musokɔrɔba cɛɲi musokɔrɔba cɛɲumani o kumana ne ba tɔgɔ ɲuman jamu ɲuman Kuwate Fili Kuwate ka bɔ Kayi bingini mamuso de ye Karim BAGHAKA ko so dugulen ɲɛŋina ye ko ne de ye bingini fa wolo ka su ko ka dugu jɛ nka ɲɛ Kuwate ye gesere bɔra fɛn min na n'o de ye bingini ye Fatumata don u ko bingini bon ɲali tɔgɔ don k'a taa kingi fo Jala ni min bɛ bingini deli ni ɲamakala min bɛ yan aw k'a deli jɔn na jɔn muso di ma wala misi n'a juru di ma wala so n'a kirike di ma gesere banna mare ko kumba
awola ni biche aye ko de nyama fentinya jambere to ko sabade ni ndey wolo mori ba to ko fila ya wolo makan to ko fila ka wolo gesere kunda wala khiya kante ka wolo abanna barama ba ni basi danna jeni mabi amona abida jambere baka gade ni ndey wolo faye metri de kakala ka diplôme soro ama walide na kasabada ni bato de kera bingini mabaka gama bamako kane soro ya hari ni netu nyani mekai mbetere ntambena nka kuna dia kenedo nka sewodo ka gasere banna baka gaba koy ala ka nyawuni daw kwala ate foyti nyama kene ka jen kamari herala ka jen se herala foyta soro ni herate gasere banna so bi se ka welewa ok vraiment ante singante nyina ansira balom so matuna mo yinga ne ba to ko juma jamma Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne to koy Umu Traoré ngobe wele zigiri otigam. Ha okumuna ko were na nga zigiri ram so warwado no okumuna ko be okay ne ba nogo nana bigini kungola jumenla bigini ko awajibi alendo ali me banaglanka awajibi alendo ne kana bigini kungola bari duode ne kadine mo saballe ne kadine mo muine ne kadine bigini au fait akadine quoi depuis Côte d'Ivoire mais ça m'a fait donc quand to Bamako ya akobe nkengo nawe ka chiko mbe yake neka ode yanse ya akasaba na ka muide yanse ya don't foi were okay ne ba folga lawan me wolo kala se an kan bawo o nyini ngali jalanye ma nyina ala fe ala ka bigini son shikamana ama sigini here fenfen ala ko here be do agere segala ala ka son ajanya ko bela jelena aketo bo ka sallallahu alaihi wasallam okay vraiment merci beaucoup okay no do fo entra muso sama wo no bigini be frimundu bigini be namasa mundu abe pommundu muso ngra so wo ko to di bigini mo no do fo sa mo ta friudi mo ko mana o muso ta wana ere ko ne ba to ma dom ma Jenabu Sako okay Sako forgaju me wolo kala se bigini nga kola parce que je sais que frui fe me kana e ba fe bigini no ko forgaju me wolo kala se bigini kan mo ma Folgam mene bolo ka se bigini kan magoma dante bigini naw anga bigini fo anga wala nyimando ambe kenem ka ala ka ni kenesgi herala ka wuli ken herala maga gelene ma ala ka ke shini kenay bigini ka sangorota ala ka ke shini kenay bolo me Safi Diabaté fena fo ka faraka okay merci ne ba folla merci beaucoup okay ino do fo anana se amban mom soma je suis akuma amna akapela fitin ni bigini na okuma na bega wala mene ne ba kumi goro bi bolo ala sona akanake adama de wakanake akana son ka bigini lagosi ka sora maye o te konyuma ni wili la ni lagosi baka wili la lagosi jugula ite foi me uda kanya ye grupu ni ka ite foi me uda kanya ye TikTok ni ka ite foi me uda kanya ye WhatsApp ni ka ni ya sege abe galotia to la kelengele akana dala akana fama akana kala amafeke. Okay, merci Leba, merci beaucoup. Bon, madame, ami a fait donc tu vas fermer. Il y a beaucoup de gens qui ont fait. Avant il y a beaucoup de gens qui ont parce que là tu as dans quel bébé. Leba, elle reste barquée sur toi. Ça ne nous va pas t'as le point organiser quoi. Voilà. À tout lugar où tu as pour moi, tout fait bon, elle va organiser. Il y a beaucoup de gens qui ont fait. Ah, Titi, ah.
Saya
Terrain est attaqué par la caméra. Au tir de Malissa, 5 jours.
sawolo bla na so do tutere wa duru na sawolo bla so ra se kata million wale mi dine ma mi ya da ma no e ba ni sangare o ko bala ngi ni ba di maka ni to na wa ya da ma a di maka ni to ala o deli ke si level ni ma so la ko tano ne bala balo me foi tande ma kuma fara o ka njena ni nkofe mfa fune tigi abitama kana ni dala ka so ne kofe ne fa fune ba chini o be na ni ne dali nkofe nkoro fune madu nkoro bagle ndwage baba ambe bi jelike ni dali wanga dali yoro bala na ebi yoro mi no fe ibina sama na etisi ka sama ka fere fika to ka wole mi yele chile jeli muso ma bi no e Safi ne ka to ka fere do fala tonya parce que amanga wuli tumani baki mau yere kunda mala ko nga dawde murutira dusgum so ya do ala ko ale makaba ba fenda ma do dogo yala na bi fenda ma do bunyala ay far sugo dogo ya jeli muso la ka joyoro bunya ala e jeli muso ko kuma ka ko fe ko dogo ya ka jeli muso ke bara bunya ka kila ka kabila bunya ka juya ba dogo ya ni ya juya ka juya ko bi soro e bi dogo ya kuma e mi yande no fe man to kono ko kudo gila gato nana anga do barola sana anga do gato la anga gato ni befe mogo nana beni chire donc anga plasuta adabora ka jeli donke ka donglida sans chromatigeli sans mo déplacer les amo ni ambe ani be ambe feka différence do créer jeli kene kase kasigi ka wuli ka soro ne neta la fuita la akadia iba foko to mani de nga bonyokera ka ke ka ba ne nete wa ya ample ta fene donc ambe don yire en fait ka donke ka donglida kene wasale jawan parler jeli ke munu no bukanda la ki bunyi ni bomo ko lu be kene la jeli muso dafalo fane be kene ko ka ba fune dafale ba wunu nyo to soro ka mandia na faire son bébé donc ka kene ke paski kono donc ne ene de folo ka ngan cadeau di ay sabali falila ay sabali ne folo be ngan cadeau di donc di dalaw ko donc li ta tro anga donc gato folo mi signé frère momo do di ko no di bingini ma ya chetai ese na dai korole tellement que mo esa fiko dorone ay fasira ile no por ene rebe na kado da ka donc kuyato ni ambe be droit no micro la ka don leader mi nga gelo oyede ka kuma ke ka jina anga don leader ka donge aramata ibene ka kado di amba di ndemba daile ambe soroga tena ni barai anga plasuta kena wasole gesere anga gesere emo nye dauda eka koma ai kama dasi fadanga eko muni emo rakene chama kwede okene wasole ne ese pa mako fangile ma wa uniform sa baby don dauda tiko do ko ni boko ko ma don ara ese no roja na una ke ya gele ya ese na kama ala do kila tu ne ba joli kama mo la ndo
Nante kumbaye mikuruka tominchireka Safima mikuru kuna kuna kabli Bigoni mene kuru ya fanti bwana Soroma dala bini be kene mana la biye gesere muso maralini bini be soroma la biye gesere muso maralini ale bini e futu ta churo la namade nego naninka wasa ko no churo mbafa ko ni na faka na sini ka tuni ni mangate ni no yofo they cannot tell us if you have any fact to buy and push it on to the window.
Let's go.